lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bi ye sibiri su ye ka dugawu kɛ sa juma kɔni timɛ ko ɲuman Ala y'o yira an na. Ala ka batokɛlaw bɛɛ lajɛlen minɛ, Ala ka an ka jamanaw kɔlɔsi, Ala k'u basigi. Fala halisa Ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma. Ko faamuyali ma nɔgɔn jamana in kɔnɔ dɛ, nka halisa Ala ka hakili ɲuman d'an ma. Bi kun ye musow tɔgɔladon ye, ko ji ani yɛrɛta yaasa musow ka se ka sɔrɔ kɛ u yɛrɛ ye. O kun bɛ u ka babu cɛmancɛ la bi Kulukorokaw fɛ Ɲanankulu ale dugumana na Fala ye. Babu sigira sa min ye musolakaw ka tɔnjɛkulu fɛn fɛn bɛ Kulukoro kɔnɔna na nka mun gosira olu bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ ye. O tɛmɛnen kɔfɛ sa gouverneur n'o ye Elhadji Colonel Lamine Kapori Sanogo ye, ale yɛrɛ fana tun bɛ kɛnɛ kan ka taa fara musow olu ka ministre d'État fana tun bɛ n'o ye Ismaël Ouague ye. A yirala sa k'a fɔ sa ko kuma kɔni dira musow bɛɛ lajɛlen ma, kɛrɛnkɛrɛnnenya la jaralakaw ka duba to a la Fala ye min ye musow ye u y'u wasa don maa caman na olu ka se ka ye kɛnɛ ka Kulukorokaw fɛ yen. I b'a dɔn Kulukoro jaralakaw fana ka ca. U yɛrɛ fana muso de tun bɛ ko in kunna ye han. Jɛnɛba Sanogo n'a bɛ jaralakaw ka sigili la, ministre min bɛ muso ni du kunna denbaya kunna, ale yɛrɛ de kuma ta sa ko sen ta kɔni kɛ kun ye sa ji sanuman bɛ se ka di musow ma cogo min yaasa u ka se k'u magoɲɛ baaraw kɛ ka se ka sanuya baaraw sigi sen kan. O la sa kabini marisi kalo san 2024 min ye jiko ye an ka jamana kɔnɔ fɛɛrɛw ɲinina ka sigi a la 100 sara la 83 o bɛ se ka sɔrɔ cogo min togodaw la o wulikajɔw baara bɛ sen na. A yirala sa k'a fɔ ko ji kɔni bilama sɔrɔli degun caman bɛ a la, o bɛ sɔrɔ min fɛ o ye mara dɔw sigiyɔrɔ kɛcogo ye ani dugu dɔw kɛcogo ye Fala ye. Nka a bɛɛ n'a ta min ye jamana ɲɛmaa ye, ale nalen ni sisan cɛ ale kɔni bɛ ka jibo n'o walakata ka taa fa bɛɛ lajɛlen fɛ. A baara ta Kulukorokaw olu musow ko halisa k'olu ma wasa dɛ Fala ye. Kin 11 musow bɛɛ lajɛlen ɲɛmaa ale fana ko k'a lajɛ sa ko ji kɔni ko k'a ko lajɛ a ka bɛn sigi olu bɛ se k'a sɔrɔ cogo min b'u bolo dɔ ka far'o kan min ye Asan Sidibe ye. Musojɛkulu tɔgɔla sa ale ye ni welewelemada kɛ ji yɛrɛ jɔyɔrɔ ye mun ye maanifiya la, ji ko saniya, ji ko min ye minɔ k'o bɔ i la Fala ye, wa ji fana ale magoɲɛ kow ka ca k'an bɛ se ka tile kuru k'ara k'an tɛ kuran sɔrɔ nka Fala ye an tɛ se ka dɔgɔkun kelen an tɛ se ka waati kelen kɛ fiyewu ni ji n'o tɛ an bolo. O la musolakaw ko k'u fo k'u waleɲuman dɔn. Ji fana gɛlɛyara cogo cogo olu bɛ taa sɔgɔbɛ k'a labɔ ka na n'a ye Fala ye, maaw bɛ se ka baara kɛ n'a ye cogo min. Ji sasenu minnu bɛ feere, ji minnu bayɛlɛmalen don, ji feere musow ani maa minnu bɛ jidaw la Fala ye olu ka baaraw kɛcogo da donna nin bɛɛ lajɛlen na sa yaasa musolakaw bɛ se k'u yɛrɛ ta cogo min. Babu in kɔni ɲɛna kosɛbɛ sabula a y'a to zen musow yɛrɛ nana ko Fala ye ka n'u yɛrɛ kungo fɔ ko bɛɛ lajɛlen sigilen ɲɛna k'o kɛra tare a ko la Kulukorokaw olu fɛ yen. Gouvernement maaw u fana tɛgɛlankolon ma se yen dɛ, u taara ni minɛn caman ye ka t'o d'u ma, u k'o minɛ fɔlɔ yanni jibondonko yan'o ka ɲɛnabɔ. Wolomasiri tabaw ka dagatigi n'o ye Jean Élisée Daw ye, a ko ko Mali n'a dɛmɛbaga sɔrɔdasiw kɛrɛnkɛrɛnnen n'o ye Irisilakaw ye dugukoloko hukumu kɔnɔna na wulikajɔ min kɛra alamisa don ka ɲɛsin Bamajɔle kɛba n'o ye Jinim ni FLA maaw ye Fala ye olu dagayɔrɔ ka ca bi an ka jamana kɔnɔ. U y'a yira sa k'a fɔ ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko sɔmin kɛra u ma k'a yira k'a fɔ ko nin waati laban in na Baɲangara dugu masurunan na u tun bɛ munumunu Salo la ye. O munumunu Salo sɛgɛsɛgɛliw y'a yira sa k'a fɔ ko min ye armée ye ale ye jateminɛ kɛ k'a yira k'a fɔ jɔngɔnla maa minnu filɛ nin ye Fala ye Bamajɔle Jugawale kabaw don. Goni ale wulila u nɔfɛ o nɔgɔni bɛɛ lajɛlen na sa yaasa min ye maa ninnu bɛ se ka bɔ baara la cogo min na. Bi jumadonya in fana na dugukoloko hukumu kɔnɔna na fana Fala ye Kwakurukaw fɛ wulikajɔ kɛra ye tuguni gosili i b'a dɔn k'a fɔ halisa min ye Bamajɔle Jugawale kɛbaw ye u tun bɛ Kwakuru dugu kɔnɔ de. U labɔli ani Kwakurukaw bɛ se ka lafiya cogo min pankuru kɔni bɛ ka o lama kɛ Kwakuru n'a marabolo kɔnɔna na. Fan wɛrɛw fana fɛ n'o ye Dorokaw fɛ ye, Gurumara Rus fana kaw fɛ gosili fila bɛɛ lajɛlen kɛra ye Wolomasiri tabaw fɛ, mɔbili fila k'o bɛɛ lajɛlen halaki min ye Bamajɔle Jugawale kɛbaw ye sa u ka minɛnw o bi minnu tun b'u bolo k'olu bɛɛ lajɛlen halaki. Jean Élisée Daw ko sa ko nin baara bɛ to senna basigi ni lafiya kɔnɔna na k'a ɲini dugudenw fɛ k'u hakili sigi tewu sabula min ye baara ye Wolomasiri tabaw b'a ka Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na. Hukumu kelen kɔnɔna na Fala ye an bɛ taa Jemakaw fɛ yen chauffeur ye wele bila an ma han an ka chauffeur fila lamɛn su in na u yɛrɛ bɛ nana ɲɛfɔli kɛ a la k'a yira k'a fɔ tiɲɛ don u ye Jema sɔrɔ nka a ka d'u ye sa u ka Bamakɔ fana sɔrɔ yaasa minɛn minnu b'u bolo
do an yɛrɛ lamɛn u yɛrɛ k'a ɲɛfɔ an k'a bɛɛ lajɛlen lamɛn. Patron, an bɛ yan Sebabugu, an ye molu fɛrɛw de ye. An bɛ yan an bɛ ka taa semaine 2 semaine 3 kalo 1 ɲɔgɔnna na quoi. Donc an jɔlen don an bɛ escorte makɔnɔ na. An tɛ ka escorte sɔrɔ. An kɔni an bɛ yan an degulen don. Denbayatigi n'a fɔra ko denbayatigi i ka bɔ i ka na jɔ sira kun na semaine 2 semaine 3 i bɛ ka taa kalo la a ma nɔgɔ. Et puis mobili ninnu fɛnɛ bɛɛ fɛnɛ chargelen don. Bon donnitigiw fɛnɛ mago b'u ka donni na komi n'a fɔ an minnu fɛnɛ ye chauffeur ye. Bon anw fɛnɛ kɔni bɛ yan anw degulen don. An bɛ fɛ ka ɲini jamana ɲɛmɔgɔ fɛ u ka a lajɛ semaine kɔnɔ hali n'u bɛ se ka escorte di anw ma siɲɛ 1 semaine kɔnɔ. Donc o bɛɛ ka di anw ye. Jamana ɲɛmɔgɔ ninnu u bɛ baara la koyi. U bɛ baara la yɛrɛ yɛrɛ surtout yɛrɛ an minnu bɛ yan kungo kɔnɔ an b'a dɔn ko baara mun bɛ sen na. U bɛ baara la yɛrɛ yɛrɛ ka fɔ k'a fɔ ko u bɛ baara la. Su fara tile kan an ɲɛ b'u la yan. Hali anw bɛ da yan su fɛ u bɛ su bɛɛ ban u bɛ ka yala an kunna. K'a sababuya kɛ u bɛɛ y'an ka sécurité ye. Mais u ka ɲɛ an ma ni escorte ye semaine kɔnɔ hali n'u sera ka kɛ siɲɛ 1 ye o bɛ diya anw ye. An bɛ yan fɛn bɛɛ ka gɛlɛya. U k'a lajɛ an bɛ ka ɲini u fɛ u ka sabali u k'a lajɛ n'u sera k'o kɛ anw ye o bɛ diya anw ye. Mobili ninnu dɔw bɛ nara sirafara la caman fɛnɛ jɔlen don jɛma mais anw bɛ yan Sebabugu. An kɔni an bɛ fɛ k'an dama kasi ni jamana ɲɛmɔgɔ n'u sera ka a lajɛ ka ɲɛ an ma o kun bɛ diya an ye quoi. Parce que an ye chauffeur ye an bɛ bɔ Moritani an bɛ na Bamakɔ. Vraiment an bɛ gɛlɛya kɔnɔ jɛma yan. An bɛ gɛlɛya kɔnɔ jɛma yan nɔ. Bon gɛlɛya in n'an k'an b'a fɔ an bɛ armée fɔlɔ fo. Parce que armée a b'a seko la. Hali an ka jɛma sɔrɔ a sababu la armée la. Bon n'an nana se jɛma an bɛ se ka jɔ ka kalo 1 kɛ an bɛ jɛma yan. Bon vraiment an dun ye denbayatigiw de ye. Bon o tɛ problème ye. Waliminɛ de b'an kun. Diɲɛ don o don san de b'a la ka na. Bon ji bɛ don minɛnw na. Bon walinafolo bɛ ka kasara an bolo. Donc vraiment ne aw sera ka fara kan ka an dɛmɛ. Donc vraiment o bɛ diya an ye kosɛbɛ pour que faamaw k'a lajɛ u ka escorte kɛ à chaque semaine. Donc pour que anw yɛrɛ fɛnɛ ka se ka bɔ sonukungo cɛ ka don an ka denbaya la. N'i ye ko in jateminɛ mɔgɔ tɛ jigin armée la koyi. Armée b'a ka baara la u b'u se la jamana territoire ka bon. Bon n'a fɛnɛ fɔra k'an ka waliminɛ fɛnɛ ta ka na jɔ n'o ye soforokun na n'o ye jɛma ye. Bon minɛ tiɲɛtaw b'an kun mɔgɔw ka nafolo b'a la ka kasara. Bon san bɛ ala ka na ji b'a la ka don minɛnw na. Bon vraiment n'i y'a jateminɛ a ma nɔgɔn mais n'u sera k'an dɛmɛ ka to ka convoi kɛ à chaque semaine ye vraiment o fɛnɛ b'anw arranger kosɛbɛ. Sinon a ma nɔgɔn dɛ. Gɛlɛya b'an chauffeur ka bi o ye jɛma gɛlɛya ye. Donc k'a lajɛ de vraiment u k'an dɛmɛ o bɛ baara la dɛ. Armée bɛ baara la yɛrɛ de. N bɛ na. Armée ale ka wuli ka jɔ ni cɛsiri hukumu kɔnɔna na bi donya in na n'o ye juma ye sa citerne dɔw fana taara segukaw fɛ yen convoi in kɔni wolomasiri tabaw de ye a dɛndɛn ka se ka se n'a ye Segu dugu kɔnɔ yaasa tajiko gɛlɛya min bɛ yen a bɛ se ka duga cogo min na segukaw olu fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la Segu marabolo yɛrɛ n'a tɛnkundugu n'a bolomada dugu bɛɛ lajɛlen na sa ko dugudenw kɔni a ɲininen u fɛ basigi u k'u taala ye nin waati in na yaasa baara minnu bɛ sen na a bɛ se k'a to u bɛɛ lajɛlen bɛ taji sɔrɔ cogo min na. N'an bɔra ye Irisi Damana ale suma balo o tɔni 770 ani 70 k'o di an ka jamana ma yaasa maa minnu bɛ yen n'olu bɛ degun kɔnɔna na sa n'olu ye maa minnu n'olu ka guwa bɛ taa se maa 57 ma sa ko ka se k'a di olu ma min ye Irisilakaw ka dɛmɛ in ye a kɔni tɛmɛna PAM fɛ ni ale ye jɛnsɛginan tɔgɔla dumuniko min b'an ka jamana kɔnɔ Moti couvre-feu kalo 1 farala kan juillet kalo tile 31 ka taa bila utu kalo nata in
ale tile 29 na couvre-feu me daminɛ sa nɛgɛ kaɲɛ 23 ka kun fori sɔgɔmada ɲagɛ kaɲɛ 6 k'a ɲininen no bɛɛ fɛ sa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka couvre-feu ale bato cogo min na duwansakaw fɛ fala yi sango gɛlɛya o y'a to dugudenw olu ye wuli ka jɔ kɛ ka seli boloda koyi duwansana marabolo n'a cɛkundugu n'a bolomada dugu denmisɛnnin ni cɛ bɛɛ lajɛlen bɔra kunungo alamisa ka dugawu k'o kɛ san bɛ se ka na cogo min u jiginna bɔlɔn kɔnɔna na sa min ye tɛgɛrɛ de bɛ fɔ cogo min na dɔnkili bɛ da ka min ye ala deli sabula o ko nin y'a kalo kelen ye sanji olu tɛ k'a ye u ɲɛ na seli in fana sa o kɛra sababu fana ye bɛɛ lajɛlen ka dugawu don kɛ sa yaasa gɛlɛya min bɛ yen a bɛ se ka ban cogo min na duwansa u ka se ka sanji sɔrɔ ko n'o tɛ bi kɔni a kɛra degunba ye direkaw fɛ denmisɛnninlakaw olu ni jɛkulu minnu bɛ yen n'olu ko ka maaw ni kisi olu ye wuli ka jɔ kɛ kalo tile 29 u ka dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna na jolidiba k'o sigi sen kan waleya in kɛ kun ye min ye sa joli min b'u ka dɔgɔtɔrɔso la ka se ka dɔ far'o kan min ye maaw mago mana jɔ la sa yaasa baara bɛ se ka nɔgɔya cogo min na miirina in kɔni fɔra kosɛbɛ dɔgɔtɔrɔlakaw fɛ ani maa minnu bɛ kɛnɛya ko kunna dire marabolo kɔnɔna na Bafulabekaw fɛ wuli ka jɔ bɛ senna yirituruko ta nasira la min ye yirituruba min sigira sen an ka jamana kɔnɔ n'a ta ko 32nan baaraw kurumukari la premier ministre fɛ fala ye balakɔrɔkaw baaralakurukaw olu ye wuli ka jɔ kɛ Bafulabe marabolo la yiri ba 300 olu b'a kan ka o de turu ɲina dugukolo ale kan min ye ba 30 ɲɔgɔn ye sa o nana di bamafelekaw olu ma wuli ka jɔ in kɛkun ni marabolo ni dugutigiw bɛɛ lajɛlen sen don ni ko in na kungow lakanali a bɛ tali kɛ o la an dɛmɛbaa jɛkulu minnu fana bɛ nin ko in na sa olu ye welelema da kɛ sa ko yiri turu man gɛlɛ fala ye yiri la kɔlɔsili k'o de ye baara ye duwansakaw fɛ yaasa ka se ka wuli ka jɔ kɛ sa ka bɛɛ fɔɲɔgɔnkɔ ni bamaciya k'o b'an ka jamana kɔnɔ tile fila baara sigira baɲumankɛtɔn nɔfɛ sa n'o ye odi ye cɛncɛnfo ka jamana kɔnɔna na a yɛrɛla sa k'a fɔ ko min ye damakɛɲɛ ye o ta ko 2nan baaraw de don kunungo juillet kalo tile 30 sa min ye duwanza yɛrɛ kɔnɔna na sa maa 35 ɲango olu nana musow ani denmisɛnw min ye kafo ɲɛmaw ni diinɛ ɲɛmaw ye sa u bɛɛ lajɛlen nana ka n'u sen don kalan in na fɔɲɔgɔnkɔ ale ni futinɛ bɛ se ka ban cogo min jamana kɔnɔna na o fɛɛrɛ k'olu sigi sen kan yaasa dugudenw ka se k'u ta n'u bila dɔ bɛn ni kelenya u k'o sinsinni baaraw kɛ ɲorodi sayɛlikaw fɛ yen fɔɲɔgɔnkɔ dɔ sigira ye kɛra olu fɛ yen k'a sababu kɛ dugukoloko ye maa 4 o de fatura waleya in senfɛ Noma ale ni Dabi Nakarekaw olu fɛ yen u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye fɔɲɔgɔnkɔ in kɔni barika bonyana kosɛbɛ dugudenw u dusu kɛɲɛ fala ye o de senfɛ sa min ye maaw kɔni bolo sera ɲɔgɔn ma sabula a bɛɛ lajɛlen sɔrɔla min nɔfɛ sa o ye dugukoloko ye ale ni sɛnɛko olu baaraw hukumu kɔnɔna don sɛbɛn in k'a yɛrɛ kun kan ka taa kiiri tigilamaw fɛ yen nka na kɛ sa kiiri yɛrɛ kɔni jaabi o ma se ka bɔ fɔlɔ a ma se ka fɔɲɔgɔnkɔ in fana duga maa 4 o de fatura senfɛ kulukorokaw fɛ yen fɛɛrɛ kɛnɛ min bɛ sigi sen kan n'u b'a fɔ ma ko furubulo ale n'a ka maaw sa n'o ye musolakaw ye olu ye wuli ka jɔ kɛ yaasa ka se ka kulukorokaw bɛɛ lajɛlen la faamuya furubulo yɛrɛ baara kɛcogo la jɛkulu min bɛ yen n'o ye wili dafi ye sa ale n'a dɛmɛ jɛkulu olu de ka kan ni sigi sen kan tɔgɔ bɛ cogo min fala ye a bɛ tali kɛ an ka tabiyaw an ka guwa kɔnɔnaw n'an ka du kɔnɔnaw musow jɔyɔrɔ ko ka se k'o baaraw sigi sen kan min ye baara in ye sa yaasa ka se ka kurumukari u nana kɔɲɔ 20 o de kɛ a ko senfɛ yaasa mɔgɔ ka se ka dɔn furubulo yɛrɛ a nafa ye min ye bankasikaw fɛ yen i b'a dɔn k'a fɔ nin waati na musow tɔgɔla don bɛ senna fala ye juillet kalo tile 31 o ɲɛnɛmayara bankasikaw fana fɛ yen jiko kuma saniyako kuma denmisɛnninw ka kuma farafina ani diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ n'o ye farafina jamanaw kɔnɔna ye baara in bɛ tali kɛ o la barosigiw kɔni kɛra sa ka se ka ji k'o ko ɲɛfɔ musolakaw ye denmisɛnw olu fana tun b'a ko la sa degun bɛ jiko yɛrɛ la kosɛbɛ ani maa minnu kɛlen don bi ka degun seren don olu ma n'u ni denmisɛnninw bɛ ɲɔgɔn bolo ɲɛfɔli kɛra olu ye sa yaasa bɛɛ ni kelenya bɛ se ka na cogo min na farikolo ɲɛnajɛ ta nasira fɛ fala ye Bamako farikolo ɲɛnajɛ tɔnba n'o o ye Ligue de Bamako ye ale ye ɲɛmaa kura sɔrɔ koyi ɲɛmaa kura in ye Abdala Babi ye ale sugandira kunungo u ka assemblée générale senfɛ ani maa min tun bɛ ɲɔgɔn na sa o ye Isa Sidibe ye a yɛrɛ sa k'a fɔ ko jɛkulu minnu bɛ nin baara in kɛ sa o tun ye 34 ye 19 olu ye Abdala Babi sugandi min ye 15 olu ye Isa Sidibe ta nin y'a siɲɛ 3nan ye fala ye nin kalata in bɛ kɛ 2 bɔra kɔrɔ ka sababuya kɛ ko kala ta cogo ma ɲɛ nka o bɛɛ lajɛlen kunna sa Isa de kɔni kun ye olu bɛɛ lajɛlen se sɔrɔ zen ta la ko fana bɛna na to ta wa min ye Babi ka se sɔrɔli fɔlɔ ko don nataw de b'o yira an na Marokokaw k'olu ka dayɛlɛ fuwan ka bila min u ka dugudenw ye u ka don Espagnekaw fɛ yen ko in kuma cayalen don bi Marok nɔfɛ fala ye jamana caman y'a yira sa ko Marok fununen don ko caman na
waleya caman kɛra waati laban in na sa nanzaralaka jamanaw yɛrɛ fɛ ka ɲɛsin Maroc ma k'a sara cogo de ye nin ye min ye waleya in ye Marocaw kɔni yɛrɛ m'u da don a kuma na fɔlɔ nka n'Ala sɔnna a ma an kun bɛ baro dɔ la bi ka kɛ ni o Maroc ka kelenw kunnafonidilaw ye sa an ka jɛkuluba dɔ an ye kuma in kɛ n'Ala sɔnna a ma fɛsɛfɛsɛli ni jaabi mun sɔrɔla o la an na o da maaw tulo kan k'a yira sa k'a fɔ min ye jamana caman bɛ farajɛla jamanaw la bi fala ye olu bɛ k'u ka daw tugu u ni Espagne ni ɲɔgɔn cɛ ko ninnu kana bɔ sɛbɛn ni da yɛlɛ ko sɛbɛndaw ka don maa ma sen sera ka don u bɛɛ donna o fala ye o la sa dugu min yɛrɛ bɛ yen n'o ye Ceuta ye ko baara in bɛɛ lajɛlen kɛra ye maaw yɛrɛ y'a yira sa ko minnu yɛrɛ bɛ yɔrɔ la kɔlɔsi olu yɛrɛ de tun tɛ yen koyi wa diriyasi janba ninnu u y'olu dabaw de yɛlɛ n'i ye maaw ye k'u firi ji kan jaa ji in bɛ tigɛ a man dun kwaji min don a jiginnen don sisan parce que funteni de bɛ u ka yɔrɔ ninnu na yen fala ye k'u taara kɛ ka Espagne fa tewu Espagne kɛrɛfɛ dugu sa olu bɛɛ lajɛlen fana b'u ka karangadaw suwa ko Schengen ko kuma min bɛ yen k'a yira farajɛla jamanaw bɛɛ lajɛlen bɛnnen don k'an ka mɔgɔ bɛ taa ɲɔgɔn fɛ yen k'u b'o dulon fɔlɔ ka kɛ ni Espagne ye yanni ɲɛ ka sɔrɔ nin ko in na nin kɔni ɲɔgɔnna kun famana ka kɛ New York Times ale y'a yira sa k'a fɔ ko Maroc jamana maaw ko nin ko min kɛlen filɛ nin k'a kan ka sɛgɛsɛgɛ ka ɲɛɲini kosɛbɛ ko nɔn tɛ ko foyi man ka to Maroc ka nin kɛ sabula bɛnkan minnu bɛ yen bi ani fɛɛrɛ minnu sigilen don sen kan o ko bɛ a la dɔw fana y'a yira sa fala ye min ye Ukraine jamana ye ale bɛ ka marifaw doni ka t'o di Polisario ma ko ye Marocaw olu ji min fɛ o bɛ tɛmɛ Espagne fɛ o man di Maroc ye fana dɛ a bɛɛ ka ca an bɛ k'an yɛrɛ sɔrɔ ko o taabolo o talen tɛ nin Américains ka lasigidenso bɛ an fɛ yan ko min ye visa tali farafinna jamana caman na k'a daminɛ sini utukalo tile fɔlɔ la fala ye k'u bɛna daw suwa jamana minnu b'a la anw b'a la han sisan ni maa min kɔni bɛ Américains ka visa ta fala ye a na kɛ komi Kanadakaw ta ɲɔgɔn na i bɛ taa ta n'i y'a demande kɛ yan a bɛ taa bila ka taa Dakar olu de bɛ a sɛgɛsɛgɛ ka sɔrɔ k'i ka visa k'a d'i ma nin kɔni ko a bɛna daminɛ sabula min ye Américains ka fagama ye n'o ye Trump ye ale de ye nin fɛɛrɛ in ta sa ko min ye lasigidenso ninnu wari ka ca ko ka dɔ bɔ a jamaw la k'a datugu ka wari k'a bɛrɛ bɛn min ye UEFA ye ale ko FIFA ɲɛmaa ma k'a b'a fɛ ka jɛkulu min sigi ko ka Coupe du Monde baara d'o ma ko n'a y'o kɛ ko a ma olu yɛrɛ ma UEFA n'o ye nanzaralakaw ka fara ɲɔgɔn kan ntolanci ɲɛmaaw ye a jamana 55 fala kelen m'a fɔ ko ayi ayiwa ko anw farafinnakaw bɛ k'an hakili jagabɔ ko in na dɛ ni ninnu kun ma kuma anw b'a est-ce que ni ninnu kun ma kuma anw bɛ kuma parce que ko cɛ ko fana ko euro wari miliyɔn 35 b'a bolo ni mɔgɔ minnu ka fédération sɔnna a b'o d'olu ma u k'o kɛ k'u maa mago ɲɛ yanni ko in ka sigi sen nka ko in deguma yɔrɔ ye min ye fala ye ko cɛ bɛ ka nin kɛ de ale yɛrɛ ka FIFA baara bantɔ don ale yɛrɛ bɛ tila ka taa jɛkulu in kɔnɔna na ka t'o baara kɛ tuguni o kɔrɔ tɛ a ye Coupe du Monde jan ka taa labɛn kɛrɛfɛ k'a sɔrɔ Coupe du Monde n'i y'a tariku ta k'a lajɛ fala ye nansara jamana ninnu de y'a sigi dɛ parce que Coupe du Monde yɛrɛ hakilina sɔrɔ mɔgɔ min na France ka don hali n'o y'a sɔrɔ sa ko kɔni kunfɔlɔw taara kɛ Uruguay ninnu fɛ yen mais min ye Coupe du Monde kɔni sa France kaw olu ka miirina don Jules Rimet ale de ye Coupe du Monde hakilina sigi sen kan an bɛ segin ka na so k'an ka baabu kuncɛ ni kibaruya min o man di o ye an balimakɛ an terikɛ ni o ye zigiridalaw ka maaba ye fala ye jama jigi Sono Lamini Kamara an ye kibaruya sɔrɔ bi ka bɔ Baru Jalo yɔrɔ ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Baru Bilenni ale y'a yira sa k'a fɔ k'olu ka jɛkulu min bɛ yen n'o bɛ fɔliko ko kunna o maa dɔ ye Lamini Kamara ye Lamini Kamara zigiri duba ale de b'o sigi zigiri su ale de b'o sigi ka zigiri sankɔrɔ ta k'a kɛ ɲɛnajɛba ye jama jigi Sono a b'o baara kɛ Bamakɔkura bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ko ala y'a ka kalifa minɛ a la n'ala sɔnna a ma sa ko a ka janajaw kɔni labɛnnen don sa sini ni ala sɔnna a ma a bɛ k'o ka duba la Bamakɔkurakaw fɛ an bɛ dugawu kɛ an yɛrɛ ni Lamini Bilen an ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ fala ye an bɛ dugawu kɛ ala k'a dayɔrɔ sumaya siɲɛ caman tiler'u la a nana ka na an ka kɛnɛ kan o y'a sɔrɔ a ka musokɔrɔba ala ka hinɛ o fana na o fana kun nana an ka kɛnɛw kan ka fɔ baaraw hukumu kɔnɔna na cɛ fɔ ni kan an bɛ dugawu kɛ sa Lamini a y'an kɔ kisi min ala k'o nɔgɔya n'a bɛ taa jɛmu ala k'o nɔgɔya ala k'an yɛrɛ k'an ta don kɔnɔ wa an bɛ bi su in na ta bila yan n'ala sɔnna a ma sini nɛgɛ kanɲɛ 12 an na ɲɔgɔn sɔrɔ kibaruya wɛrɛw kɛnɛ kan min ni nin si tɛ kelen ye